Tarata ye mɛ kalo tile 13 san 2025. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila ye Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tɛnɛdon mɛ kalo tile 13 san 2025. An ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka audience kɛ Kuluba palais kɔnɔna na ni AES ale seko ni dɔnko minisiri ye k'a daminɛ Mali la, Burkina fo ka taa se Niger ma. A yirala k'a fɔ audience yɛrɛ kɔni kɛla kun min kama sa, o de ye ka taa l'hymne officiel de l'AES ka taa o gafe ko o yɛrɛ kɔni dira an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ la. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni Niger ministre de transport ye, ni ale yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka seko ale ni dɔnko o yɛrɛ kɔni minisiri ka jɔyɔrɔ fa. A yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuma ta kɛnɛ kan. A yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni wagati min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka ni limu in ka ale baara, ko u yɛrɛ kɔni wagati min sɔrɔ ka imu yɛrɛ kɔni baara, ko o yɛrɛ kɔni ma kɛ wagati jamajan ko, nka ko u yɛrɛ kɔni sera ka baara ɲuman ko o yɛrɛ kɔni kɛ a laban na. Min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, ni u yɛrɛ kɔni nana ni imu in ka ale yɛrɛ kɔni sɔn ko o yira an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ la, min yɛrɛ kɔni kɛla u fɛlaba ye. U y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni u seko n'u dɔnko ko o yɛrɛ kɔni yira ni limu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka jamana saba ninnu olu yɛrɛ kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma, ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni olu ka histoire ye, fo ka taa se fɛn min yɛrɛ kɔni lakana ye ni jamana saba ninnu kɔnɔna na. Limu yɛrɛ kɔni bɛ kuma olu bɛɛ lajɛlen kan. Halisa an bɛ to an ka fanga tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na. Kunu tɛnɛdon mɛ kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na, CNT, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Conseil national de transition, olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ. Min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, u yɛrɛ kɔni kumana fɛn min yɛrɛ kɔni parti politique jɛkulu maaw olu ka kunnafoniyaw ye. A yirala k'a fɔ sariya min ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ parti politique maaw bolo, fɛn min yɛrɛ kɔni Conseil national, u bɔla ka sariya kura ko o yɛrɛ kɔni ta. Min kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ parti politique jɛkulu maaw ka o sariyaw o yɛrɛ kɔni lawulila. Halisa an bɛ to parti politique maaw ka kunnafoniya kɔnɔna na. A bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ kabini olu yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ni a fɔla ko o wulila, fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jɛkulu o yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ ni dankari kɛlen n'u la fɔ wagati n'a a nataw la. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni tununi ye, olu yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔta ninnu kun kan. O hukumu de kɔnɔna na, président de la jeunesse URD Abdramane Jara, a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni enlevé la kunu tɛnɛndon mɛ kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na, nɛgɛ kanɲɛ 11 waati. An bɛ taa Segu Sikɔrɔ Balanzan don alamisadon mɛ kalo tile 8 ka taa don jumadon mɛ kalo tile 9 san 2025 dugu tila fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la 3 heures du matin ale waati fɛ. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni binkanni wale tigilama dɔw ye minnu suguya ma dɔn, olu bɔla ka taa binkanni wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka Marikala ale poste de contrôle sɛgɛrɛ, ni o yɛrɛ kɔni bɛ Marikala ale donda la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka pont bilenni ale kɛrɛfɛ. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni binkanni wale tigilama ninnu ye, u yɛrɛ kɔni ta la ka taa binkanni wale ta ka ni marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa saba o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na, ka tila ka maa kelen ka o jogi. O hukumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɔla tuguni ka Jakarta dɔ ko o yɛrɛ kɔni minɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni masurunya la. Maa min yɛrɛ kɔni jogila, u y'a yira k'a fɔ o yɛrɛ kɔni taala u ka kɛnɛya tigilamaw olu ka bolo kan. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye Marikala ale marabolo ɲɛmaaw ye, ka a daminɛ u ka mɛriw la fo ka taa se u ka préfetw yɛrɛ kɔni ma, ale n'u ka gouverneur, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka u kun da yɔrɔ kofɔta in yɛrɛ kɔni ka, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka poste de contrôle. O y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin binkanni wale tigilama ninnu, u yɛrɛ kɔni bɔla ka dantɛmɛ wale yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔta in kɔnɔna na, ka yɔrɔ kofɔta in ka ale yɛrɛ kɔni bɛɛ ma, ka yɔrɔ kofɔta in ka ale yɛrɛ kɔni bɛɛ cɛ ni u ka marifabaliw ye. Min bɔnɛna ani na, fɛn min yɛrɛ kɔni Marikala ale marabolo maaw ye, u bɔla ka wuli ka jɔ kɛ ka folibila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma. An bɛ Ala deli, Ala ka bada nɛɛma d'u ma, ka an yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Dɔgɔkun tɛmɛnen alamisadon mɛ kalo tile 8 san 2025, a yirala k'a fɔ kabapɛrɛn o bɔla ka cɛlaka dɔ ale ni a den sɔrɔ Bafulabe ale marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ma jan kosɛbɛ Mandiya Madibaya ale yɛrɛ kɔni na, fulaw ka campement ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Bafulabe ale marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi région na. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye cɛlaka dɔ ye, ale n'a a denmuso olu tun bɛ fulaw ka campement kɔnɔna na, ka sanji natɔla yɛrɛ kɔni to ko kabapɛrɛn o yɛrɛ kɔni jigila ni cɛlaka ye ani a denmuso kan, ka sababuya kɛ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin cɛlaka ye, ale yɛrɛ kɔni tun b'a la ka baara de kɛ telefɔni na, ko o yɛrɛ de kɔni kɛla kabapɛrɛn yɛrɛ kɔni sababu ye. Fɛn min yɛrɛ kɔni u ka gendarmerie maaw ye, olu yɛrɛ kɔni wulila ka na sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ. k'a ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bolo k'a ka suturaliw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ nin don kɔfɔta in ale la. An bɛ Ala deli bada ne ma Ala k'a di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma, kan anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ne kan an ta don kɔnɔ. Ladilikan na, a yirala k'a fɔ samiyɛ waati bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi telefɔni na ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye nɛgɛmafɛnw ye, k'a sababuya kɛ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ de kɔni bɛ se ka kaba pɛrɛ ko o yɛrɛ kɔni lase buna adamadenw ma. An bɛ taa Gawo kunu tɛnɛndon mɛ kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaciw ye, olu bɔla ka taa binkanni ko o yɛrɛ kɔni ta ka dɔgɔjɔla dɔw ka mɔbili sɛgɛrɛ Gawo ale ni Burɛmu o yɛrɛ kɔni sira kan, min kɛra sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni passager ninnu u y'u bolola minɛn bɛɛ minɛ u la, fɛn min u ka finiw, u ka telefɔniw fɔ ka taa se u ka wariw ma. A yirala k'a fɔ u bɔla ko olu bɛɛ lajɛlen minɛ na, nka u ma kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ye min ye maa sɔrɔ. Sojɔ kɛn bɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi, tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye, n'a tɛ jɔ a jɔcogo la, hami ni jɔrɔ banna aw la k'a sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama. Jawando service ale kɔnɔna la, ingénieur bɛ yen, géomètre fana bɛ yen nɔ, k'a kalan kɛ, k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila k'a baara kɛ. Jawando service maaw don, ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier, minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan, o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la. Ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni, Jawando service b'o kɛ. I ka so jɔli daminɛ, i ma se k'a ban, Jawando service bɛ a tɔ laban i ye. O ni banque saba bɛ partenariat la, i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni Jawando service ale fɛ. Gɛlɛya o banna tungarankew kan Ala ni Jawando service ale sababuya. Hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ. I mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la, nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46. Jawando service ka hakilina ye min ye, denbaya kelen so kelen. Couche Happy Nice ale ye couche ye, couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama. Couche Happy Nice a ka magan, wa n'i y'a don i den na, fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fana bɛ a la. N'i y'a don den na, den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ. Couche Happy Nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ, ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ, o tɛ couche Happy Nice ye. Wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi, o tɛ couche Happy Nice ye. Denmansaw a ye couche Happy Nice san aw ka nkalon bɔnda. Aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la, u jabala filɛ Sotiba Soteliko ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58. Couche Happy Nice, denmansaw lafiya. An bɛ taa Banabakaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Taran, ni ale bɛ Tukoroba ale commune fɛ. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni binkanni wale tigilamaw ye, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa binkanni wale dɔ kɛ kan ni marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ kari don mɛ kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na. Kunnafoniya olu bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka dɔ ye, ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ k'a den kisi ka sababuya kɛ fɛn min ye binkanni wale tigilamaw ye, olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa ni musolaka ye ale den, ale yɛrɛ kɔni tun b'a la k'i jija walasa a bɛ se ka a den kisi cogo min na. O de kɛla sababu ye ka to binkanni wale tigilama ninnu u yɛrɛ kɔni bɔla ka musolaka in ka ale faga ka tila k'a den ka o jogi. An bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi, Ala ka banbagatɔ, Ala ka hinɛ a la. An bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée. Guinée ale humoriste min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Musa Kɔnfe, ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn Musa Kalabanci la. A yirala k'a fɔ daba masa ka wele sela ale ma kunu tɛnɛndon mɛ kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni a ka directrice protectorale ye, ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn Mamayi Sata Kamara. A y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni humoriste ye, a yɛrɛ kɔni kun bɔla ka o kunda u ka dakaman u ka damakaniya ale yɛrɛ kɔni kɛnɛyaso kan walasa a bɛ se ka taa a yɛrɛ lajɛ min kɔnɔna na ni a banna. A yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni banna bana kuntagala surun dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ. An bɛ Ala deli bada ne ma Ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, aw k'an bɛn sini ni Ala ma ka jɔn jɔn na.